Sheriff la jabarani filɛbagaw k'aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu bɛ k'an lajɛ nin waati in jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'a fɔ an yɛlɛru ta aw ye mun ni ala sɔnna waati nataw la an segin ka se Mali vétérinaire ɲɛma soba ma ala sɔnna bi monsieur le directeur a fana sɔnna ka anw bisimila cakɛda in na a sababu sɔrɔla ministre de fɛ an ye an ka ci ɲɛsin ministre ma ka weleli ɲɛsin ministre ma monsieur le ministre a fana wasa don ni cakɛda in ɲɛma la n'o ye service vétérinaire ye ɲɛmaba ye Mali kɔnɔ k'o bila an ka bolo kan an n'a ka se ka sigi ɲininkali min bɛ an fɛ an k'o tɛnkuwa la min bɛ kɛ sababu ye jamana kɔnɔdenw minnu bɛ k'an lajɛ jamana kɔnɔ jamana kɔ kan u n'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ min bɛ nin cakɛda in na u ka baara ye jumɛn ye an bɛ se k'u lasɔrɔ cogo jumɛn na ni an kamana ganna an kan k'u lasɔrɔ cogo jumɛn an bɛ se k'u wele kun jumɛnw na bilasiralikan jumɛn b'u bolo k'o ɲɛsin anw ma tuma min na anw bɛ bangesogow dun an bɛ sɛsogow dun an bɛ kamisogow dun an bɛ kɔnɔsogow yɛrɛ dun kungo kɔnɔ sogow an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen dun hali n'a sɔrɔ u ka baaraw faama bɛ ɲɛsin ninnu ma hali fan ninnu an y'a mɛn k'a fɔ min ye sɛfan ye kɔnɔfan ninnu k'u bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi nɔnɔmugu o la an b'a ye k'a fɔ ninnu ye an ka foroba kɛnɛya n'o ye santé publique ye u jɔyɔrɔba b'o la c'est pourquoi an ka hakilina a sigilen don o de kan tako filanan don le thème du jour le rôle de la direction nationale des services vétérinaires dans la préservation de la santé publique o kɔrɔ ye jumɛn ye cakɛda in jɔyɔrɔ anw ka foroba kɛnɛya lakanali la adamadenw ani baganw o la an b'a fɔ aw bisimila nin kɛnɛ in kan sɔɔni an n'an ka maa welelen dɔgɔfara filanan ye nin ye min ye docteur Bouakar Kanouté an n'ale sigira ne b'a fɔ sɔɔni an bɛ don babu kɔnɔ an n'an ka maa welelen inchallah. Monsieur le directeur an b'i fo k'i waleɲuman dɔn suntura n fana b'aw fo a ka kan fana ka foli lasegin parce que aw bɛ ka opportunité mun d'an ma o ye opportunité ba de parce que aw ka nin sababu la an lamɛnbaga caman b'a dɔn service vétérinaire sigilen don mun kama vétérinaire yɛrɛ ye mun ye vétérinaire yɛrɛ ye mun ye vétérinaire ka baara yɛrɛ ye mun ye k'a dan tɛ bagan sɔgɔ ye a bɛ dɔn k'a fɔ ko an jɔlen don an lamɛnbagaw ni fɛnba dɔ cɛ n'o ye bana caman ye donc comme i y'a fɔ cogoya min na an ka sigiko fɔlɔ an tun kan ka an da kan ka se santé publique ma mais an ma caman fa kan an ka kuma bolila banaw dɔ de kan minnu bɛ se ka yɛlɛma mɔgɔw fɛ surtout n'o kɛra wulufa ye a kɛra ten donc an ka kuma bakuruba a kɛra o de ye voilà. Monsieur le directeur an y'a dabɔ a kama wulufa in ka se k'a développer maa ye jamukan lajɛ dɔw fara tɛmɛnen bɛɛ lajɛlen ka leçon sɔrɔ a kɔnɔna na hali n'i kɛra dɔgɔtɔrɔba ye domaine wɛrɛ la n'i tɛ vétérinaire e minnu fɔ i n'a tɔmɔta sɔrɔ a kɔnɔ a n'a kɛ kalanbulon i yɛrɛ ma a n'a kɛ kalansen ma c'est pourquoi an ye a dabɔ o kama a ka dɔgɔ an ka villagew la an ka togodaw la du mun bɛ yen dugu mun bɛ yen ni wulu t'a kɔnɔna na alors a kasara a ka bon e y'a fɔ cogo min na fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ adamaden sata ye a jangan ka k'o la bisigi kɔnɔna na an b'an ɲɛsin santé publique ma k'a daminɛ baganmisɛnninw bagan kumabaw o nɔnɔ o sogow fan ninnu mun ye sɛw ni kɔnɔ wɛrɛ mun bɛ fan da ni an bɛ an mako dilan na n'an b'a dun e bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna foroba kɛnɛya yɛrɛ kan adamadenw ani baganw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya mun bɛ se ka na n'a bɛ se ka dangari an ka foroba kɛnɛya la n'o ye santé publique ye e bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna o la. ayiwa n b'i fɔ tuguni k'i waleɲuman dɔn bagan bɛ mara fɛn caman kama bagan bɛ mara a nafa kama a ka se ka fangalabaara k'i ye a bɛ mara ka fɛn b'a la mun bɛ se ka dumuninafɛn s'i ma n'o ye nɔnɔ ye n'o ye sogo ye n'o ye golo ye n'o ye si ye n'o ye a ka ca bagan nafa ka ca mais nin fɛn in bɛɛ bɛ se ka kɔlɔlɔ lase mɔgɔ ma donc an vétérinaires an sigilen don an ka baara ɲɛsinnen don mun kama santé publique kɔnɔna na surtout service vétérinaire donc n da bɛna so de ma bisimila n'i y'a lajɛ n'i ye nɔnɔ ta a n'a kɔlɔlɔ don n'i ye sogo ta a n'a kɔlɔlɔ don donc d'abord an service vétérinaire sigilen don ko ka kɔlɔsili kɛ
nin fɛn ninnu kana kɛ sababu ye ka bana lase an lamɛnbagaw ma hadamadenw ma donc n y'a f'i ye cogoya min na bagan fɛn min bɛ bɔ bagan na a bɛ bɔ an fɛ yan cogoya min na a bɛ se ka bɔ kɔ kan donc n'a bɛ bɔ kɔ kan ka na sariya b'o la n'a bɛ bɔ an bara yan nɔ sariya b'o fana la donc n'an ye a jateminɛ sariya sɛbɛn minnu b'an bolo fɛn fɛn n'a bɛ bɔ kɔ kan n'a fɔra ko bagan a bɛ bɔ bagan de la n'o ye sogo ye n'o ye nɔnɔ ye n'o ye sɛfan ye sariya ko sɛbɛn de kan ka o accompagner u b'a fɔ min ma ko certificat d'origine de salubrité o de kan ka da o kan o certificat d'origine o de b'a jira anw na vétérinaire wɛrɛw de b'o di u bɛ bɔ jamana mun kan o de b'a jira anw na k'a fɔ ko a fɛn ninnu tɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase an ka malidenw ma donc n'o papier tɛ fɛn fɛn na frontière la o tɛ don anw fɛ yan donc o de y'a to a bɛ fɔ ko le contrôle sanitaire c'est fait avant le cordon douanier avant le cordon douanier donc ni o dun fɛn ninnu minnu bɛ bɔ bagan na ni sɛbɛn t'u la mun b'a jira k'a fɔ ko fɛn saniyalenw don a tɛna kɔlɔlɔ lase an ma yan nɔ a tɛ don donc a bɛ segin o ye minnu bɛ bɔ kɔ kan mais n'i y'a lajɛ depuis san damadɔni na baganw ka misiw ka fa ani grippe aviaire u b'a fɔ min ma ko grippe aviaire i b'a dɔn n'a donna sɛsulu la a bɛ sɛ bɛɛ faga a b'a bɛɛ ci sɛsu bɛ bannen depuis olu bɔra waati min na an ka jamana ye arrêté interministériel dɔ ta donc fɛn fɛn ye misisogo ye fɛn fɛn ye sɛsogo ye a man ka don an ka jamana kɔnɔ a man ka don an ka jamana kɔnɔ o interdilen don ka sababu kɛ grippe aviaire ye ka sababu kɛ misiw ka fa ye o ye pour bagan dumunifɛn minnu bɛ bɔ kɛnɛma a sogo tɛ se ka don a man ka don a man ka don an ka jamana kɔnɔ a man ka don n'i y'a donnen kɔni y'a nana foro de la sinon yamaruya tɛ yen nɔ ka na ni misisogo ye an bɛ waati min na ko bi ani sɛsogo min bɛ bɔ kɛnɛma an dun b'a dɔn mɔgɔw bɛ girinna kan cogoya min na sariya sɛbɛn y'a kɔn k'a fɔ i kana ni sɛsogo ye ka bɔ kɛnɛma ka na n'a ye Mali la yan k'i kana ni misisogo ye ka bɔ kɔ kan ka na n'a ye Mali la yan o sariya sɛbɛnw bɛ yen maintenant an ka kɔnɔna in na yan nɔ an ka wɛrɛw kɔnɔ i b'a dɔn an da sera a ma ko tuberculose a bɛ sɔrɔ nɔnɔ fɛ y'a fɔ normalement sɔgɔsɔgɔninjɛ ferme fɛn fɛn bɛ yen wɛrɛ fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ nɔnɔ de bɔ baara fɔlɔ kan ka kɛ mun ye u kan ka sɛgɛsɛgɛli de kɛ ni sɔgɔsɔgɔninjɛ tɛ misibiritaw la o sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ n'a yera ko sɔgɔsɔgɔninjɛ bɛ misibirita fɛn fɛn na olu bɛ bɔ nɔnɔbɔ la de olu bɛ bɔ nɔnɔbɔ la olu kan ka faga de u bɛ taa abattoir la olu bɛ éliminer nɔnɔ ninnu nɔnɔ n'a bɔra nɔnɔ kan ka pasteuriser de o kɔrɔ nɔnɔ ka a wuli pasteurisation ye fɛɛrɛ dɔ de ye i bɛ nɔnɔ wuli k'a lase température dɔ la ka girin k'a la sumaya donc au choc de température n'a sera par exemple 90 degrés i ka sin ka girin k'a lajigin ka nɔnɔ la sumaya ka na n'a ye 10 degrés la o choc de température b'a kɛ banakisɛ minnu b'a la u bɛɛ bɛ sa mais est ce que n'i tɛ dɔnnibaga ye i ma kalan fɛn na i bɛ se k'o kɛ wa bon a nafaba bɛ yen monsieur le directeur voilà bon o de y'a to baara fɔlɔ kan ka kɛ mun ye an ka nɔnɔ ninnu u b'a wuli de donc anw ta ye wulili ye donc n'u y'a wuli u bɛ taa n'a ye nɔnɔ feere yɔrɔ minnu bɛ yen les centres de collecte centre de collecte ninnu fana olu labɛnnen don a kama minɛn dɔw b'olu bolo minnu bɛ se ka nɔnɔ in traiter dɔɔni kosɛbɛ pour que a kana se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ las'a ma donc n'i ye fɛɛrɛ tigɛ fɔlɔ ka sɔgɔsɔgɔninjɛ gɛn ka b'i ka wɛrɛ la donc o de ye baara fɔlɔ-fɔlɔ ye donc e ka misiw tɛ se ka kɛ sababu ye ka sɔgɔsɔgɔninjɛ lase mɔgɔw ma donc i y'o baara fɔlɔ mun kɛ misi minnu bɛ yen nɔ ni sɔgɔsɔgɔninjɛ b'u la olu bɔra nɔnɔ bɔtaw la
nɔnɔ bɔlaw la. Monsieur le directeur, Oui. an tɛ kuma tigɛ la mais ɲininkali nafama dɔw bɛ yen nɔ mun bɛ se ka kɛ walasa ka sɔgɔsɔgɔnijɛ in yɛrɛ kunbɛn parce que ni ne yɛrɛ ye misibirila ye awɔ ne yɛrɛ tun bɛ misibiri kosɛbɛ koyi n bɛ misibiri yɛrɛ kɛ anw dun m'an don misibiri la dɔrɔn ka filen i b'i to a jukɔrɔ la dɔrɔn ka filen don i da la k'a min ɔhɔ an yɛrɛ y'o kɛ koyi alors mais mun bɛ se ka kɛ sɔgɔli sugu jumɛn bɛ se ka kɛ ou bien a bɛ ka kɛ min bɛ se ka mɔgɔw jafarinya k'a fɔ sɔgɔsɔgɔnijɛ tɛna misiw minɛ ka kunbɛli an tɛ sɔgɔlikɛla ka sɔgɔsɔgɔnijɛ kunbɛn wɛrɛw kɔnɔ an t'o kɛla yan nɔ donc mun ka nɔgɔ an ma parce que n'i ko k'i b'o o vaccin o tɛ kɛla n bɛ fɛ k'o de f'i ye o tɛ kɛla donc fɛɛrɛ kelen mun b'a la o ye de k'a lajɛ wɛrɛ kɔnɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ bagan minnu bɛ yen nɔ n'a b'olu la o baganw ka bɔ birili la. D'accord, mais aw ka vétérinaire dɔnniya aw kɔnɔ aw ɲɛ bɛ se k'a ye ka sɔgɔsɔgɔnijɛ détecté wa c'est à dire ka misi bagan ye dɔrɔn k'a ye k'a fɔ sɔgɔsɔgɔnijɛ bɛ na walima a t'a la o dɔnniya kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ b'aw la min bɛ se k'anw jagɛlɛya k'aw wele ka na. ayi o ka gɛlɛn parce que sɔgɔsɔgɔnijɛ ye bana mun ye a daminɛ n'a laban tɛ kelen n y'o de f'i ye ko c'est une maladie chronique. i y'a fɔ donc a tɛ goloba a bɛ da dɔɔni dɔɔni de donc peut-être n'a dama tɛmɛna n'a sera fa laban na surtout n'a ye fogofogo minɛ waati mun na sɔgɔsɔgɔ caman n'a bɛ bagan na i bɛ se k'a dɔn o senfɛ sinon k'a fɔ ko bagan filɛ nin ye ko sɔgɔsɔgɔnijɛ de b'a la a ka gɛlɛn a dɔn cogo kelen mun b'a la o ye test de tuberculination de donc labo mɔgɔw kɛ an ka labo mɔgɔw bɛ yan laboratoire central vétérinaire olu bɛ taa wɛrɛ ninnu kɔnɔ u b'a kɛ a bana ye bagan fɛn fɛn na a b'o bɔ baganw to a la parce que tant que a b'i ka wɛrɛ kɔnɔ a b'a jɛnsɛn de dɔɔni dɔɔni hali ni nana ni kura ye a bɛ tila k'a yɛlɛma o fɛ donc o ye nɔnɔ ta yɔrɔ ye maintenant n'an bɔra nɔnɔ la i b'a dɔn an ka abattoir bɛ yen banaw bɛ sɔrɔ sogo fɛ o de y'a to a wajibiyalen don ko sogo o sogo n'a bɛ faga a ka faga abattoir la parce que n'a nana abattoir la sani misiw yɛrɛ ka don misiw kan ka sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ an b'a fɔ o de ma ko abattage inspection antemortem donc ni misiw nana u bɛɛ bɛ lajɛ ni mun kan ka don fagali la u bɛ yamaruya ka don fagali la n'u fagara inspection bɛ daminɛ inspection sen fɛ bana fɛn fɛn bɛ yen nɔ o bɛ sɛgɛsɛgɛ inspecteur fɛ ni tuberculose bɛ yen n'a bɛ mun na o bɛ bɔ a la ni charbon bɛ yen n'a bɛ mun na o bɛ bɔ a la i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ nɛba b'a la olu bɛɛ bɛ bɔ a la donc o yɔrɔ de la fɛn fɛn bɛ se ka kɔlɔlɔ lase hadamadenw ma a bɛ to abattoir kɔnɔ yen nɔ ni fɛn fɛn saisira a bɛ taa détruit voilà. Monsieur le directeur ni nafa ka bon an ka bisigi ne yɛrɛ kɔni mɛna ka jɔ a la ka ban koyi parce que ɲininkali mun bɛ yen sigi nafa ka bon cogo mun na a bɛ se ka kɛ sababu ye ka maaw bɔ fili caman kɔnɔna na an bɛ santé publique domaine kɔnɔ toujours i da sera nɔnɔ ma hakili y'o fɔ ko contour bɛɛ lajɛlen fɔ an ye sogo fana i filɛ ka dɔ fɔ o la mais bi est-ce que anw ka jateminɛw kɔnɔ an ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ aw de bɛ se ka tiɲɛ tigiya maa dɔw bɛ ka aw ladege aw ka baara kɔnɔ bi ka fagali kɛ ka sɔrɔ yamaruya tɛ vétérinaire de kan ka bagan lajɛ fɔlɔ i n'a fɔ an ka sigi tɛmɛnen docteur Dara y'a fɔ cogo min na i ka danga a ye mun fɔ an ye ko vétérinaire de yamaruya don ka sogo bagan lajɛ a kɛnɛma fɔlɔ san'a ka faga n'a fagara tuguni k'a lajɛ n'a sɔrɔ fɛn tɛ sogo la mais ni anw y'o kɛ an yɛrɛ ye ka sɔrɔ a ye mun fɔ o t'a la parce que ale ka sigi senfɛ pour faire l'économie du temps a ko de ko sariya yɛrɛ b'a fɔ ko an ka saraka ninnu denkuni b'i fɛ yen o saraka fɛn ninnu fagali janaja bɛ yen saraka bɔ bɛ yen o fagali ninnu ko sariya yɛrɛ yamaruya dɔ la mais ni fagali kɛra boucherw ye fagali kɛ u yɛrɛ ye ka sɔrɔ u ma taa n'a ye abattoir la olu bɛ taa bila sugu de la n'a bilara sugu la misi kelen sogo guwa joli b'a san ni guwa kelen y'a san maga joli b'a nadon n'a kɛra yɛlɛmafɛn ye ne de ma la fɔ a cɛnni barika ka bon alors anw ye o ŋunuŋunu kuma mun mɛn ko maaw bɛ yen nɔ mun bɛ ka aw ladege ni aw ka taamasiyɛn ninnu ye a bɛ sɛbɛnni mun kɛ sogo en tout cas taamasiyɛn mun bila sogo kan engrais ko dɔw bɛ k'a ladege a ko la yala
sariya bɛ mun de vétérinaire sariya bɛ mun de fɔ la maa mun b'o ko yɛrɛ k'a kɛ n'a fɔ vétérinaire ye sogo inspecter k'a lajɛ k'a lakɔlɔsi ka yamaruya di ko k'a dun k'a sɔrɔ u yɛrɛ y'a ko yɛrɛ a dɔnniya t'u la a kalan t'u la a yamaruya t'u bolo yɛrɛ sariya la vétérinaire sariya bɛ mun de fɔ o kan. Merci bien monsieur Suntura n y'o de fɔ n ko an ka baara fɛn fɛn bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ sariya sɛbɛn dɔ bɛ yen nɔ n'a ye sira bɔ k'a fɔ ko baara in kan ka kɛ ten abattoir baara in bɛ ten de a fɔlen don dugubaw kɔnɔ bagan o bagan n'a bɛ faga a kan ka faga abattoir de kɔnɔ i yamaruyalen tɛ k'a faga yɔrɔ wɛrɛ la mun tɛ abattoir ye o sariya bɛ yen e mɔgɔ mɔgɔ n'i y'o kɛ a bɛ fɔ de ma ko abattoir clandestin i y'o fɔ sisan u ka baara in kɔnɔna na u bɛ fɛn bɛɛ kɛ fo an ka taamasiyɛn an bɛ taamasiyɛn mun yɛrɛ kɛ sogo la n'a bɔtɔla abattoir u b'o bɛɛ ladege sisan donc mais a man kan sogo bɛɛ kan ka faga abattoir de kɔnɔna na komi i y'a hakili lajigin cogoya min na sariya y'a fɔ an ka fɛtibaw n'o ye seli ye selibaw seli fitininw an'an ka sarakabaw an'an ka denkuniw k'an bɛ se ka fagali k'an ka so mais o fana don dɔ la an b'an da don o la parce que fɛn mun ye seli taw ye i b'a dɔn bagan mun bɛ faga a barika ka bon kojugu bon normalement n'o bɛ kɛ aw kan ka taa yamaruya de ta mairie la yamaruya de bɛ taa mairie la k'a fɔ an bɛ fagali kɛ o ye seli ta ninnu ye parce que n'i y'a kɔlɔsi a waati la semaine mana tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ i nun bɛ kasa la mais ni yamaruya tun bɛ ta mairie la i bɛ taa dɔn mairie bɛ yɔrɔ dɔ kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ bɛɛ ka n'i ka bagan ye yen nɔ fagali bɛ kɛ bɛɛ b'i ka sogo cɛ n'a banna a n'a yɔrɔ labɛn a tɛ kɛ dɔ in ye bɛɛ mana yɔrɔ mun sɔrɔ bɛɛ b'i ka fagali kɛ donc o la hali mairie yɛrɛ bɛ musakanin sɔrɔ n'i bɛ autorisation kɔni ta i na fɛnnin dɔ sɔrɔ voilà i ma jɛn n'a ye mais i kan ka yamaruya ta yamaruya i k'a kɛ kɔni o ye seli ta ninnu ye donc n bɛ fɛ ka mun f'i ye abattoir clandestin mais mun b'a kɛlɛli gɛlɛya an yɛrɛ nɔ don parce que vétérinaire tɛ fan bɛɛ o comme sécurité bɛ cogoya min na abattoir clandestin ko in fana bɛ ten de a kɛbagaw kan ka kofɔ de parce que ne bɛ se k'u considérer comme mɔgɔ fagalaw parce que ne kɛra ka bagan dɔ faga ni tuberculose mun fɔ cogoya min na ou bien ni charbon mun fɔ cogoya min na o ka sɔrɔ o la o bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye ka se hadamaden caman ma dɛ donc a kɛbaga kan ka kofɔ a kan ka kɛlɛ pour que a ka ban. Monsieur le directeur nin diyara n ye an bɛ santé publique in kɔnɔ n'o ye an ka foroba kɛnɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ nin tɛ docteur Kanute yɛrɛ kelen ko ye nin tɛ ne Suntura kelen ko ye nin ye maliyɛn bɛɛ ko ye i tɛ sogo dɔ faga yɔrɔ la bɛɛ i b'a sogo dun i ka du kɔnɔ i bɛ sogo dɔ dun i t'a dɔn a fagara yɔrɔ mun na i t'a misi couleur dɔn a cɛya n'a musoya i t'o dɔn mais i b'a sogo dun i ka denbaya la alors n'i ye nin baara in ye i bɛna ye k'a fɔ ne yɛrɛ ka faamuyali la ne ka jateminɛw kɔnɔ e ka kuma ɲɛfɔ ninnu na a bɛ n'a fɔ maa kelen tɛ se ka nin kɛlɛ in kɛ est-ce que service vétérinaire comme nin plateau kelen ka laboratoire national de la santé u delila ka na doyen delila ka na kɛnɛ kelen kan walasa ka ɲɛfɔli kɛ u ka baaraw la olu ka sɛgɛsɛgɛliw fana kɔnɔna na fura minnu bɛ don Mali kɔnɔ dumunifɛn minnu bɛ don olu b'o fana sɛgɛsɛgɛli kɛ mais est-ce que ni aw fana kɛ mɛ ka fɛn dɔw ye minnu tɛ fɛn jateminɛtaw baarakɛɲɔgɔn bɛ aw ni doyenw ni laboratoire national de la santé RNS ni ɲɔgɔn cɛ wa? Kosɛbɛ n'i y'an ka sariya sɛbɛn fɛn fɛn ta a kɛra contrôle à l'importation contrôle à l'exportation a bɛɛ laban na i b'a mɛn ka ni service minnu douane service de sécurité u bɛɛ chargelen don application na n'i y'a jateminɛ a n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na parce que i ye poste de contrôle fɛn fɛn ye poste de contrôle frontalier fɛn fɛn ye i bɛ taa sɔrɔ vétérinaire bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ douanier bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ policier bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ gendarmerie bɛ yen donc ni mɔgɔ ninnu de chargelen don application na an ni douaniers an n'an ma mun ye douane b'a ye douane n bɛ se ka mun fɔ aw ye
salon sɛworo ani misisogo u y'o mun saisi k'a di district vétérinaire ma a ka ca ni tonne 100 ye awɔ a ka ca ni tonne 100 toni kelen kelen 100 awɔ a ka ca n'o ye a ka ca n'o ye o ye Bamakɔ kelen kɔnɔna yan nɔ Bamakɔ minnu b'a saisi k'a di district ma awɔ donc an ka kɔnɔna na Kayi sɛfan 30 000 œufs sɛfan ba 30 voilà o donna produit fɛ an ka service vétérinaire y'o minɛ ani douane k'o détruit Mopti a ɲɔgɔn kɛra yen nɔ c'est 90 alvéoles comme ça donc relation b'anw ni douane tɛ douane mana fɛn fɛn minɛ ni hukumu kɔnɔ a bɛ tila ka transférer service vétérinaire pour la destruction donc il y a une très bonne relation entre la douane et les services vétérinaires o kɔni a b'o cogo la furako mun filɛ nin ye furako in kuma ka ca a kuma ka ca i b'a dɔn n m'a f'i ye n kan ka service n kan ka profession privatisée len don donc n'i y'a ye kɛnɛya i bɛ taa sɔrɔ kɛnyɛrɛ bɛ yen furako la kɛnyɛrɛ bɛ yen fana donc État sen tɛ furako fosi la service vétérinaire la a fura bɛɛ bɛ bɔ kɔ kan de mais il y a sɛbɛn réglementation de b'o fana la pour que fura yɛrɛ ka don yan nɔ autorisation de bɛ ta donc comme DPM b'a kɛ cogoya min na autorisation de bɛ ta pour que fura ka don mais i bɛ y'a kɛ cogo o cogo an ka frontière ninnu fɛn caman bɛ don a fɛ k'a sɔrɔ an t'a ye la contrebande voilà contrebande voilà monsieur le directeur nin diyara n ye an ka waati nɔgɔyara n bolo k'a sɔrɔ ɲininkali caman b'a yɛrɛ bɛ n yɛrɛ bolo bilen koyi n'alima la k'a fɔ waati wɛrɛ fana an n'a lajɛ an bɛ se ka jamukan in tɔ sankɔrɔ ta cogo min na ka taa ni a ye mais min ye dunfɛn wɛrɛ i n'a fɔ jɛgɛw misalila sardine minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na nɔnɔmugu minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na nin bɛɛ ye bagan labɔfɛn dɔw ye n'i ko sardine ko jɛgɛ anw ma min bila an kɔnɔ an to ka jɛgɛ walima dunfɛn dɔ kɔni don n'i ko nɔnɔmugu anw b'a bila an kɔnɔ k'a fɔ caman na i b'a sɔrɔ a bɔra baganw de la alors est-ce que aw ka baara bɛ ɲɛsin o fana fɛn ninnu contrôler ma k'a lajɛ n'a sɔrɔ o ka ɲi walima n'u man ɲi ou bien n'u bɛ ko kɛ mɔgɔ la n'u tɛ ko kɛ mɔgɔ la wa oui n y'o de fɔ n ka kuma kɔnɔna na parce que i m'a faamu kosɛbɛ n y'o de fɔ n ko fɛn fɛn n'a bɛ bɔ kɔ kan n'a fɔra k'a bɛ bɔ bagan de la n ko sariya sɛbɛnw de b'a la pour que u ka don an ka jamana kɔnɔ i ɲɛ b'o fɛn fɛn na nɔnɔmugu i sardine o i jɛgɛ kɛnɛ o n'a bɛ n'a don an ka jamana kɔnɔ ça c'est dans le cadre même du commerce international fɛn sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ ko fɛn ɲɛnamaw de don fɛn ɲumanw de don u tɛ se ka kɔlɔlɔ lase hadamaden ka kɛnɛya ma mais n'o tɛ fɛn fɛn na a donyɔrɔ la a tɛ don ça c'est la condition pour que les produits soient acceptés. Il faut qu'ils soient accompagnés par un certificat d'origine qui atteste que c'est des produits de bonne qualité. Voilà. Maintenant, au Bekofe, à nous donner un yamariyaren de ka échantillon ta kablakata laboratoire là, nous et LNSI, pour maintenant voir est-ce que c'est de qualité. Monsieur le directeur, bisiki bana moloko peu bana. Ngal chama be blene mais wati nana a sebekoro tun. Wati sebekoro sera ko sebe min dira ma ko no ngara bisiki ka kunche e be wure kan du même blaka nyeshi jamana kono ndewma akwa bara tema ko nyumauna awa ibada nda sera abata clandestin fem mun kala no kam mo kono segembi dugu ka bo dugu wara lendo itna seka vétérinaire bla fambe ni vétérinaire na seka bla fambe en rega sécurité de donc en bɛɛ de k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a kɛbagaw kɛlɛ fɛn fɛn n'i bɛ nin kɛ k'a tigi kofɔ n'i m'a tigi kofɔ awa peut-être e t'a ka sogo dun bi mais don la i bɛna a ka sogo dun a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase i ma. An bɛ se k'u kofɔ yɔrɔ jumɛn na. A b'u kofɔ vétérinaire ye u b'a kɛ yɔrɔ mun na n'u b'a kɛ yɔrɔ mun na u b'a kɛ waati mun na an bɛ se ka se yen n'an ma se ka se anw ma a b'a fɔ hali polisi la a b'a fɔ hali gendarmerie la. Donc ni service nun bɛɛ yamaruyalen don ka nin kɛwale in kɛlɛ donc o welewelekan de bɛ ne fɛ pour que an bɛ se ka nin kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na.
monsieur le directeur a diyara n ye ka foli ni waleɲumandɔn ta k'a ɲɛsin aw ma ka hommage arandi Mali vétérinaire bɛɛ lajɛlen ye ko anw ka kɛnɛya anw y'a faamu sigi ninnu kɔnɔ k'a fɔ aw jɔyɔrɔba de b'a la aw jɔyɔrɔba bɛ foroba kɛnɛya kɔlɔsili la baganw ni adamadenw ta o la an b'aw fo k'aw waleɲumandɔn aw ka cɛsiri la sababu ɲuman ni o kɛra an tɛmɛna ministre fɛ walasa directeur ka sɔn ka kuma yamaruya de don administration don ministre y'a yamaruya o la monsieur le ministre de l'élevage de la pêche an b'a fo ka waleɲumandɔn kuma o kuma anw ye laɲini kɛ ka s'a ma an b'a fɛ ka masala thème in kan hakilina in kan a bɛ cakɛda dɔ d'a ma cakɛda mun ka baara ɲɛsinnen ma a ɲɛmɔgɔw très souvent ɲɛmɔgɔw de bɛna anw ka kɛnɛ kan walasa ka masala ne whatsapp numéro to ne n'aw ɲɔgɔn cɛ whatsapp numéro aw bɛ se k'o ta Dumelaka ko k'a ka teli k'olu t'a ta dɔ ko olu bɛ a photo ta ko ni a bɛ bɔ télé la ko numéro ko farala ko bɛ télé photo ta n ko i Dumbuya n b'a fɔ waati wɛrɛ ni aw na ɲɔgɔn sɔrɔ nka whatsapp numéro bɛ to ne ni aw ɲɔgɔn cɛ o la directeur k'a fo an ka maa welele min ye docteur Bouakara Kanute le directeur national des services vétérinaires an b'a fɔ ka waleɲumandɔn dɔgɔfara 2 an n'a ka sigi ka masala hakilina in kan ministre ka yamaruya kɔnɔna na an bɛ a fo o la k'a fɔ waati wɛrɛ ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ jamukan sariya bulon wɛrɛ kan ka masala hakilina wɛrɛ kan min bɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen nafa jamukan sariya bulon don Serifula Jabaramuso la salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuh